الرحمن الرحيم. أولم ير الذين كفروا أن السماوات والأرض كانتا رتقا ففتقناهما وجعلنا من الماء كل شيء حي أفلا يؤمنون. بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه وسلم تسليما كثيرا. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. أستغفر الله الذي لا إله إلا هو الحي القيوم وأتوب إليه. اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وزدنا علما. Bi araba su ye, hijiriya 1444, sahari zulqada min ye hijira san kalo 11 na, bi su ye o 11 na ye. Miladi nasaraw ka jate 2023, san kalo duuru na, bi su ye 31 na ye. An bɛ Dawudabugu Masjid Rajago, an b'o kɔnɔ. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. أولم يرى الذين كفروا أن السماوات والأرض كانتا رتقا ففتقناهما إلى آخر الآية. يقول تعالى منبه على قدرته التامة وسلطانه العظيم في خلقه الأشياء. Ala b'a fɔ, masa min kɔrɔtalen don, n'a b'an hakili jigin a ka sebaya dafalen na, a n'a ka masaya bonya ni a ye fɛnw da, wa qaharihi li jami'il makhluqat, ani ka hakili jigin ko ale Ala de ka karabali bɛ danfɛn bɛɛ kan. O de y'a to Ala ko awlamu yara ladina kafaru. Ala ko yala mɔgɔw m'a ye wa, mɔgɔ minnu kafiriyara, ay aljahiduna ilahiyatihi alabiduna mahu khayrahu. Kafiru ye jɔnw ye minnu ye Ala ka bato nankariya, Ala kelen pewu ka bato foyi kana fara kan, minnu banna o ma ka taa fɛn wɛrɛw bato ka fara Ala kan. Alamu ya'lamu anna Allah huwa almustaqillu bil khalqi. Yala nunu ma dɔn, nin kafiru nunu ma dɔn wa, ko Ala kelen pewu de ye dali kɛ, almustabidun bitadbir, ko ale Ala kelen pewu de fana bɛ kow ɲɛnabɔ ka kow latigɛ. Fa kayfa yaliqu an ya'buda ma hu ghayruhu aw yusrika bihi ma siwahu. A ka ka cogo di fɛn wɛrɛ ka bato ka fara ni Ala kan, u bɛ Ala tana ka fara kan? Nin donnen kɔfɛ, a bɛ se ka kɛ cogo di fɛn wɛrɛ ka bato ka fara Ala kan, u bɛ kɛ fɛn wɛrɛ ka fara Ala kan, k'a sɔrɔ ale kelen pewu de ye dali bɛɛ kɛ, ale de bɛ ko bɛɛ latigɛ? Donc a man kan foyi ka bato ka fara o Ala kan. O de to Ala ko yala kafiruw m'a ye wa, anna samawati wal arda kanata irtaqa, ko sankaba 7 ni dugumakolo 7, u nɔrɔlen de tun bɛ ɲɔgɔn na. Tawsirikɛlaw ye kuma damadɔ fɔ ninnu na. Ay kana li jamiu muntasila baduhu bi badi mutalashiqu. Sankaba 7 ani dugumakolo 7, u nɔrɔlen de tun bɛ ɲɔgɔn na. Min ye tawsir muyassaru, olu bɛ nin de ta: sankaba 7 ani dugumakolo 7, u nɔrɔlen de tun bɛ ɲɔgɔn na, mutarakimu ba'duhu fawqa badi fi ibtida'il amri. Fɔlɔ la, u dalen de tun bɛ ɲɔgɔn kan, u nɔrɔlen de tun bɛ ɲɔgɔn na, u dalen dalen bɛ ɲɔgɔn kan. Ko fɔlɔ la, u tun b'o cogo de la. Fa fataga hajihi min hajihi, Ala nana ka nin fara ka bɔ nin na, ka nin fara fara ka bɔ nin na. Fajala samawati sab'a wal arda sab'a. A ye sankaba kɛ wolonfila ye ka dugumakolo kɛ wolonfila ye, a y'u fara ka bɔ ɲɔgɔn na. Wa fasala bayna samai duniya wal ardi bil hawai, a ye diɲɛ sankaba ani dugukolo a y'u fara ka bɔ ɲɔgɔn na ka fɛn bulenu u ni ɲɔgɔn cɛ, min ye min bɛ sankaba ni dugu cɛ. Famtarati samaun, sankaba o ye sanji nati, sanji bɛ bɔ o la. Wa ambatatil ardu, dugukolo fana o ye falefɛnw bɔ. Dɔw ko sankaba wolonfila ni dugumakolo k'u nɔrɔlen tun bɛ ɲɔgɔn na, ko a maana ye nin de, u bɛ nɔrɔlen de tun bɛ ɲɔgɔn na, u dalen dalen bɛ ɲɔgɔn kan. Ala y'u fara ka bɔ ɲɔgɔn na ka sankaba kɛ wolonfila ye, ka dugumakolo kɛ wolonfila ye, ka fu bila u ni ɲɔgɔn cɛ. Sankaba bɛ sanji bɔ, dugumakolo bɛ falenfɛnw bɔ. Wa jalina min almai kulla shay'in hayy. Ayiwa, Ala ko ne Ala ye ji kɛ fana fɛn o fɛn ye nima fɛn de ye, ɲɛ ya Ala y'a ka ɲɛnamaya lesiri bɔ ji de la. Fɛn o fɛn ye nima fɛn de ye, a ka ɲɛnamaya lesiri ji de don. Afala yuminuna, Ala ko nin la yala Maka kafiru, yala kafiru tɛ limaniya ba? Ayi, wahum yushahiduna almakhluqat, olu yɛrɛ seerelen bɛ, u ɲɛ bɛ danfɛnw na nin cogo la. Tahdus shay'an fa shay'an iyana, danfɛnw b'a kɛ ka kɛ olu yɛrɛ ɲɛ na dɔɔni dɔɔni dɔɔni. Wa jalika kulluhu dalilu ala wujudi sani alfa'ili almuqtari alqadiri ala ma yasaw. Yala olu t'a la danfɛnw yɛrɛ b'a kɛ ka kɛ cogo min olu ɲɛ na dɔɔni dɔɔni, u ɲɛ b'a bɛɛ la. Nin bɛɛ ye delila ye k'a yira ko danmasa bɛ ninnu na, masa min bɛ ninnu kɛ, masa min ye ninnu sugantiya, masa min bɛ se fɛn bɛɛ la. Nin kan k'o yira mɔgɔ la. O de y'a to bayitulikɛla ko o fi kulli shay lahu ayatu tadullu ala annahu wahidu, ko fɛn o fɛn bɛ n'i y'a ta danfɛn danfɛn, ni e y'a lajɛ danfɛn danfɛn de n'a bɛ taamasiyɛn dɔw b'a la min b'a yira ko Ala ye masa kelen pewu de. Danfɛn danfɛn, fɛn o fɛn bɛ ni danfɛn de don, taamasiyɛn b'a la k'a yira a la ko Ala ye kelen pewu de ye, a kelen pewu de kan ka bato. O de y'a to Abu Hanifa huwa jakiyu, hakilima don. Don dɔ la dɔ nana Abu Hanifa ma, a ko mun b'a yira n na ko Ala bɛ? Abu Hanifa ko n t'o ye, hakilina dɔ de bɛ ne la, n b'a fɛ ka miiri o la. O ko o ye mun ye? Abu Hanifa ko ko bato de filɛ, ji ka bato a falen de don minan na, mɛ mɔgɔ tɛ bato in kɔnɔ dɛ, bolibaga t'a la fana. Bato in yɛrɛ de bɛ boli n'a yɛrɛ ye, a bɛna jɔ bato jɔyɔrɔ la, a b'a ka minan bɔ a yɛrɛ la n'a yɛrɛ ye, a bɛ taa n'a yɛrɛ ye. Cɛ ko Abu Hanifa ko Abu Hanifa ma ko nin bɛ se ka don hakili la cogo di? Abu Hanifa ko ɔhɔn, a ko nin ma se ka don e ka hakili la ko bato b'a yɛrɛ ma ji kan, o ma se ka don e ka hakili la. Yala bɛ se ka don hakili la cogo di? Nin baji in filɛ, a ji kunu bɛ ɲɔgɔn gosi gosi, yiriw filɛ, dugumakolo filɛ, sankaba filɛ an sanfɛ, fɛn ɲɛnamaw filɛ, ne filɛ, e filɛ, ninnu bɛ se ka kɛ ni u yɛrɛ ye cogo di ni danmasa t'u la? Cɛ jɔlen ye se, a ko la ilaha illallah muhammad rasulullah. A ye Ala dɔn, a donna diinɛ kɔnɔ. Fɛn o fɛn ye danfɛn de, taamasiyɛn b'a la k'a yir'i la ko Ala ye kelen pewu de. Ahmad bun Hanbali a fana ko mun b'a yira n na ko Ala bɛ? Tuma min u y'a ɲininka mun b'a yira n na ko Ala bɛ, a ko sɛfan filɛ, a bɛ komi kabakuru, sɛfan dalen komi kabakuru. A ko i bɛ bɔ min kalama, nin kabakurulama a bɛ ci, sɛden bɛ bɔ a kɔnɔ a ɲɛnama, jɔn b'o kɛ? A ko b'a yira ko kɛbaga de b'o la koyi, min ye Ala ye. Imamuna Safai tuma min u y'a ɲininka mun b'a yira n'Ala bɛ, a ko al asaru tadillu ala al insan wal ba'ratu tadillu ala al ba'ir. Imamuna Safai ko A ko yala ni e ye mɔgɔ sen nanen ye yɔrɔ la, o bɛ mun yira? Mɔgɔ de nana ye. A ko n'i ye ɲaamɛ bɔ ye yɔrɔ min, o ye bɔ mun yira? Ɲaamɛ de nana ye. A ko yala ni iri minnu filɛ, nin baji minnu filɛ, nin sankaba minnu filɛ, nin dugumakolo minnu filɛ, hadamaden minnu filɛ, yala ninnu t'a yira n na ba ko Ala bɛ wa? Ninnu b'a yira n na ko Ala kelen pewu bɛ. O de y'a to an ko kuranna bɛɛ tawhidi, tawhidi rububiya, n'o o fɔr'i ye, a b'i bila ka taa mun na? Tawhidi uluhiya. Kanata aratigan fafataknahuma. Bunkasiri yɛrɛ tawusiri min fɔ, an y'o fɔ aw ye, n k'o de bɛ tawusiri muyasaru fana kɔnɔ, mɛ a bɛna tawusiri wɛrɛw de fɔ. Qila kanati sama'u wahidatun fafataka minha sab'a samawati wa kanat al-ardu wahidatan fafataka minha sab'a aradina. Bunkasiri ko ni Ala ko ko sankaba ewa ni dugumakolo ko u nɔrɔlen de tun bɛ ɲɔgɔn na, Ala y'u fara ka bɔ ɲɔgɔn na, ko dɔw y'a kɔrɔ kɛ mun ye? Ko sankaba 7 nɔrɔlen de tun bɛ ɲɔgɔn na, Ala y'u fara ka bɔ ɲɔgɔn na k'a kɛ sankaba 7 ye. Ko dugumakolo fana nɔrɔlen de tun bɛ ɲɔgɔn na, dugumakolo kɛlɛ, ko Ala y'a fana fara k'a kɛ dugumakolo 7 ye. Ko dɔw ko a maana ye nin ye. Wakila, ko dɔw ko walam takuni samau wal ardun mutamasatayni, ko dɔw ko sankaba 7 ani dugumakolo 7 u nɔrɔlen tun tɛ ɲɔgɔn na dɛ. Wa qala Sayidu bun Jubairi bal kanati samau wal ardu multazighatayni. A ko ayi, Sayidu bun Jubairi ko ayi, dugumakolo ko ani dugukolo k'u nɔrɔlen de tun bɛ ɲɔgɔn na. Maana tawusirikɛlaw dɔw ko ayi, k'u nɔrɔlen tun tɛ ɲɔgɔn na dɛ, ko sankaba de tun ye kelen ye, Ala y'a fara fara k'a kɛ 7 ye. Ko dugumakolo de tun ye kelen ye, Ala y'a fara fara k'a kɛ 7 ye. Ko Seyidu bun Jubairu ko ayi, sankaba ni dugumakolo de nɔrɔlen tun bɛ ɲɔgɔn na. Falamma rafa samaan wa abraja minha al-arada, ko tuma min Ala ye sankaba kɔrɔta ka taa sanfɛ, ko dugumakolo bɔra a la. Kana zalika fatquhuma, ko o de ye ko ni Ala ko ale Ala y'u fara ka bɔ ɲɔgɔn na, allazi jakara Allahu fi kitabihi, o de y'u farali ye ka bɔ ɲɔgɔn na, Ala ye min fɔ Kuranɛ kɔnɔ. Wa qala li Hasanu wa Qatadatu kanata jamiyan fa fasala bainahuma bihajali hawai. Qatadatu ani Ali Hasanu ni Qatadatu ko sankaba 7 ni dugumakolo 7 le tun nɔrɔlen tun bɛ ɲɔgɔn na, ko Ala y'o fara ka bɔ ɲɔgɔn na n'a ye fu min bila u ni ɲɔgɔn cɛ. Ala kulli hali tawsiri fɔlɔ in, tawsiri muyasaru, jama de farala ɲɔgɔn kan ko tawsiri min sahalen don, o b'o fɔ. Tawsiri fɔlɔ, o b'o de fɔ. Sankaba 7 ni dugumakolo 7 nɔrɔlen tun bɛ ɲɔgɔn na, Ala y'o fara ka bɔ ɲɔgɔn na ka sankaba kɛ 7 ye, ale bɛ sanji bɔ. Ala ye dugumakolo fana, a y'a fara ka bɔ sankaba in na ka dugumakolo fana kɛ 7 ye, ale bɛ falenfɛnw bɔ. Ala ko yala kafiru man nin ɲɛ. Wajalina min almai kulla shay hayy, ay aslu kulli ahyai minhu. Ni Ala ko ale ye fɛn bɛɛ ji de kɛ fɛn bɛɛ lesiri ye. Bunkasiri ko kɔrɔ ye mun ye? Aslu kulli al ahyai minhu, fɛn o fɛn ye fɛn ɲɛnamaya de, nima fɛn de don, a lesiri ye ji de. Fɛn o fɛn ni nima fɛn de don, a lesiri ye ji de, mani ji de. O de to Ala ko ale ye fɛn ɲɛnama bɛɛ lesiri kɛ ji ye. وجعلنا في الأرض رواسي أن تميد بهم وجعلنا فيها فجاجا سبلا لعلهم يهتدون. وجعلنا في الأرض رواسي، ala ko ale ye kuluba sabatilenw ko a ye bila dugukolo kan, ay jibalan arsali arda biha, arsali arda biha wa qarraraha. Kulubaw ala y'olu fana bila dugukolo kan ka dugukolo sabati n'u ye, wa saqalaha, ka dugukolo giriya n'u ye, li allan tamida binnasi, pour dugukolo kana lamaga ni hadamadenw ye. Ay teri taribu wa tataharraku, pour dugukolo kana to ka yɛrɛ yɛrɛ ani ka lamaga lamaga. Fala yahsulu lahum khararu alayha, ni hadamadenw tɛ se ka sabata kan. Dugukolo tuma min Ala y'a da, a ye kulu belebelebaw, kulubaw, kulu sabatilenw, a ye olu de bila dugukolo kan ka dugukolo mina n'u ye pour dugukolo kana to ka lamaga ni hadamadenw ni danfɛnw ye. Li'annaha qamiratu fil ma'i illa miqdara urubui. Wagati bɛɛ n bɛ nin fɔ, delila de b'a la. A ko parce que dugukolo filɛ ko a bɛɛ bɛ ji de kɔnɔ fo a tila naani na. Ko dɔnnikɛbaaw ko n'i ye dugukolo tila naani ye, saba in bɛɛ bɛ ji de kɔnɔ, kelen de ye gerelama ye ni kungo kɔnɔnaw de don ani ni hadamadenw sigilen b'a la. Dugukolo tɔ bɛɛ bɛ ji de kɔnɔ, a tila naani na dɔrɔn de bɛ kɛnɛ ma. Fa innahu baadi lil hawayi wa samsi, a tila naani na de bɛ ewa bangalen don pour tile ewa fiɲɛ k'o sɔrɔ ani tile k'o sɔrɔ. Liyusahidu ahaluha sama, pour dugukolo dunkew u ka se ka sankaba ye. Wa ma fiha min ayati albarihati wal hikami wa dalalati, ani dugukolo dunkew ka se ka sankaba u k'a ye taamasiyɛn minnu b'a la ani kabako minnu b'a la ani ewa hikima ni delila minnu b'a la u n'o ye. Donc kulubaw bilala dugukolo kan an tamida bihim li alla tamida bihim, pour dugukolo kana taa lamaga ni danfɛnw ye dɛ. Nin fana b'a yira na masa min ye nin kɛ, o Ala kelen pewu, an k'o bato, an kana foyi fara a kan. وجعلنا السماء سقفا محفوظا وهم عن آياتها معرضون. وجعلنا فيها فجاجا سبلا. Awa Ala ko dugukolo in fana ko ale ye sirabaw kulunw ni ɲɔgɔn cɛ, sira kulubaw ni ɲɔgɔn cɛ, ka sirabaw bɔ o fana la k'olu kɛ siraw ye hadamadenw ye. Ay shakra fil jibali, fijaja ye mun ye? Ka wo bɔ, ka ewa sira bɔ kulu ni ɲɔgɔn cɛ. Yaslukuna fiha turuqan min quturi ila quturi wa iqlimi ila iqlimi. Hadamadenw n'u b'o don o sira in na ka bɔ fan dɔ la ka taa fan dɔ la, ka bɔ dugu dɔ la ka taa dugu dɔ la. Kama huwa almusahadu fil ardi, komi yɛrɛ ɲɛ b'a la dugukolo ka cogo min. Dugukolo yɔrɔw dɔ filɛ, kulu de bɛ yɔrɔw dɔ bɛɛ lamini. Mais ni kulu ye yɔrɔ lamini cogo o cogo, i b'a sɔrɔ kulu in ni kulu ni ni kulu in cɛ, Ala bɛ sira dɔ bila, bɔ yɔrɔ dɔ bila yen ni mɔgɔw bɛ se ka bɔ n'o ye ka tɛmɛ ka taa fan dɔ, ka bɔ fan dɔ la ka taa fan dɔ la, ou bien ka bɔ dugu dɔ la ka taa dugu dɔ la. Ala ye de ye masa ye n'a ye nin kɛ dugukolo kan. Sinon dugu dɔ bɛ, dugu dɔ bɛ, kulu de b'a bɛɛ lamini. Yɔrɔ dɔ bɛ, kungo kɔnɔ dɔ bɛ, kulu de b'a bɛɛ lamini. Mais ni kulu ye yɔrɔ lamini cogo o cogo, i b'a sɔrɔ kulu dɔ ni kulu dɔ cɛ, Ala ye sira to ye. Yakunu lijibalu hailan bayna hajili biladi wa hajili biladi. N'i ye dugu dɔ lajɛ, dugu dɔ ni dugu dɔ cɛ, kulu de b'a dugu ni fila ni ɲɔgɔn cɛ. Kulu de bɛ dugu fila ni ɲɔgɔn cɛ cɛ tigɛ k'aw bɔ ɲɔgɔn na. I b'a sɔrɔ nin dugu in bɛ kulu fan dɔ in, nin dugu in bɛ kulu fan dɔ in na. Mais pour a ka se ka tɛmɛ ka taa ɲɔgɔn ma, Ala bɛ sira dɔ bɔ kulu fila ni ɲɔgɔn cɛ. Fa yajalu lahu fiha fawjata sakratan, Ala bɛ wo dɔ bɔ kulu fila ni ɲɔgɔn cɛ. Liyasluka nasu fiha min hahuna ila hahuna, pour hadamadenw ka don o sira la ka bɔ nin yɔrɔ la ka taa nin yɔrɔ la. La'allahum yahtaduna, pour u na se ka kanda, u na sira sɔrɔ u bɛ taa yɔrɔ min na ta. Balima, Ala de ye masa ye n'a ye nin kɛ. Nin bɛ fɔ kun ye mun ye? Hadamaden ka Ala yiri la k'a fɔ danmasa bɛɛ ye dɛ, n'a wajibilen bɛ ka i ka ale Ala kelen pewu bato, i kana foyi fara kan. Ala filɛ ka minnu fɔ kuranna kɔnɔ, danfɛn si tɛ ni Ala ni danfɛn min ye ninnu kɛ, ani jinna m'u kɛ, ani malikiya m'u kɛ, ani wokilenni m'u kɛ, ani hadamaden m'u kɛ, ani tungu m'u kɛ, ani dingɛsoma ninnu kɛ, ani jiɲɛma ninnu kɛ. Ala kelen pewu de ye ninnu kɛ. Wajalina samaa saqfan mahfuja, Ala ko ale ye sankaba fana kɛ bili ye ni a tangalen don. A y'a kɛ bili ye ayi ala li aradi wa hiya kal qubbatu alayha. Ala ye sankaba kɛ bili ye dugukolo kan, a bɛ komi tanta n'i y'a jɔ fɛn kan. Ala ye sankaba kɛ bili ye dugukolo kan, n'a bɛ dugukolo kan komi tantan cogo. Kama qala, komi ni Ala y'a fɔ aya wɛrɛ kɔnɔ, afalamu yanzuru ila samai. Ala ko yala olu ma lajɛli kɛ ka taa sankaba ma, fawqahum, sankaba filɛ u sanfɛ, kaifa banaynaha, Ala ye sankaba in da cogo min, wa jayannaha, a ye sankaba in masiri ni dɔlɔw ye, wa ma laha min furuji, wo t'a la, wo si t'a la, Ala ye sankaba da ka dila. Wal bina'u huwa nasabul khubbati, binaw ye mun ye? O ye de ni hadamaden n'i ye tantan dila, i bɛ minnu don a kɔrɔ. Kama qala rasulu sallallahu alaihi wasallam, buniya al-islam ala khamas, komi ni ciden ko ko silamɛya ko ayiwa a dilanna piye duuru de kan, khamsatu daiman, piye duuru, wa haja la yakunu illa fil qiyam, piyew tɛ se ka kɛ foyi kɔrɔ fana ni tantan tɛ. Kama ta'ahaduhu al-arabu, komi arabu yɛrɛ y'a dɔn cogo min, o de y'a to Ala ye sankaba kɛ misaliya kɛ ko ne ye sankaba k'aw ka bili ye ka tanga fana, mahafuja ay aliyan maharusa, sankaba ka ja, a tangalen de don, an ɲunalan foyi kana taa sɔrɔ. Ala ye sankaba kɔrɔta ka tanga, foyi kana taa sɔrɔ. Wa qala mujahidun, mujahidu ko mahafuja in kɔrɔ ye mun ye? Marufuwa, ko Ala y'a kɔrɔta, Ala ye sankaba in janya ka kɔrɔta ka janya furu foyi kana si a ma, ka tanga n'o ye. Aha. وهو الذي خلق الليل والنهار والشمس والقمر كل في فلك يسبحون. وهم عن آياتها معرضون. Mais kafiru filɛ dɛ, Ala ka taamasiyɛnw u bannen b'a bɛɛ ma, u b'u kɔja bɛɛ ma, k'u ba bɛɛ ma. Nin bɛ komi ni Ala ko aya wɛrɛ kɔnɔ, wa ka ayini min ayati fi samawati, Ala ko taamasiyɛn ka ca sankaba wolonfila la, wal ardi, ani dugumakolo wolonfila, yamuruna alayha wa hum anha mu'riduna. Taamasiyɛn ka ca sankaba wolonfila la, taamasiyɛn ka ca dugumakolo wolonfila la, ni kafiru bɛ tɛmɛ a kan k'u kɔ don a ma, sɔnnen t'a si ma. Ay la yatafakkaruna fima khalaqa Allahu fiha min al-intisai al-azim wal irtifai al-bahir. Taamasiyɛn ka ca sankaba wolonfila ni dugumakolo, ni kafiru bɛ tɛmɛ a kan, u b'u kɔ don a ma, bannen b'a bɛɛ ma, u tɛ miiri ka tagasi Ala ye sankaba in da ka yiriwa cogo min, ani a ye sankaba in da ka kɔrɔta cogo min, i tɛ miiri o la fana, u tɛ miiri o la yɛrɛ. Ani Ala ye sankaba in masiri ni dɔlɔ minnu ye, dɔlɔw dɔ sabatilen don nɔ la, dɔlɔw dɔ bɛ boli, o fi layliha wa nahariha. Ani sankaba in ni Ala ye sun min k'a la, ani dibi, min hajihi samusi, Ala ye nin tile min k'a la, allati taqtaw li fulka bi kamali fi yawmi wa layla, sewa tile min ni a bɛ boli min kɔnɔ, ni a bɛ boli min kɔnɔ don kelen su kelen, a b'a tigɛ ka tɛmɛ. Fatasiru qayata la ya'lamu qadaraha illa Allah, a bɛ taa yɔrɔ la ka taama ka taa yɔrɔ la, yɔrɔ min ni Ala yɛrɛ t'a, ni mɔgɔ si t'a hakɛ dɔn, ni Ala kelen pewu tɛ. Allazi qaddaraha wa saqqaraha wa sayyaraha, masa min ye tile in latigɛ ka tile in kolon ka tile in boli, tile in bɛ boli min kɛ ka taa yɔrɔ min, ka taa da yɔrɔ min, Ala kelen pewu de b'a dɔn. Summa qala munabbiha ala badi ayatihi, o kɔfɛ Ala y'a fɔ an ye n'a b'an an hakili jigin a ka taamasiyɛnw dɔw la. Wa huwa allazi khalaqa al-layla wan-nahara, Ala ko ale Ala de ye masa ye n'a ye su da ka tile da, ay haja fi jalamihi wa sukunihi, ka su in kɛ dibi ye ani sabati, wa haja bi dayayihi wa unusihi, ka tile in kɛ yeele ye ani ni hadamadenw bɛ ɲɛnafi bɔ ɲɔgɔn na a kɔnɔ. Yatulu haja tarata summa yaghsuru ukhra wa aksuhu al-akharu, wagatiw dɔ la su bɛ janya, tile bɛ surunya, wagatiw dɔ la tile fana bɛ janya, su bɛ surunya. Ala de ye masa ye n'a ye nin kɛ. Wa samsa wal qamara, tile in yɛrɛ kisɛ Ala de y'a da, kalo in Ala de y'a da. Hajihi laha nuru yaqussuha, kalo na a damana nɔɔrɔ min kɛrɛkɛrɛla n'a ye. Wa falaku bi jatihi wa jamanu ala hiddati, ani a boli yɔrɔ de b'a bolo, ani boli wagati de b'a bolo min dɔnnen don. Wa harakatu wa shayru qasu, ani lamaga cogo ni boli cogo de b'a bolo min kɛrɛkɛrɛ n'a ye, o ye tile ye. Wa haja bin nuri akhara, kalo fana i bɛ nɔɔrɔ wɛrɛ sɔrɔ o la. Ala de ye tile da, tile min filɛ nin ye, Ala a n'a ka damana nɔɔrɔ, Ala y'a kɛrɛkɛrɛ n'a damana nɔɔrɔ ye. K'a kɛrɛkɛrɛ ni a damana boli yɔrɔ ye, k'a kɛrɛkɛrɛ n'a damana boli wagati ye, a k'a kɛrɛkɛrɛ n'a a damana lamaga n'a damana boli ye, boli min kɛrɛkɛlen don n'a ye. Wa haja bin nuri akhara, min ye kalo fana ye, nɔɔrɔ wɛrɛ bɛ o fana la. Wa falaki akhar, boli yɔrɔ wɛrɛ bɛ o fana bolo. Wa seyri akhari, boli cogo wɛrɛ bɛ o fana bolo. Wa taqdiri akhari, latigɛ cogo wɛrɛ bɛ o fana bolo. Kullu fi falaki yasbahuna, ala ko ninnu bɛɛ filɛ nin ye, tile filɛ, kalo filɛ, nin bɛɛ bɛ a ka foroko dɔ de kɔnɔ, a b'a ka bolifɛn dɔ a ka sira dɔ de kɔnɔ, n'a b'a bolo kɔnɔ, yaduruna, n'u bɛ ewa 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 munumunu a kɔnɔ. Nin bɛɛ bɛ a ka boli yɔrɔ de kɔnɔ, n'a bɛ munumunu a kɔnɔ. Boli yɔrɔ de bɛ nin kelen kelen bolo, kalo ani tile, n'a bɛ munumunu a kɔnɔ. Balimaw, b'a fɔ nin de ma tawhid rububiyya multazim li tawhid, ewa mustalzimu li tawhid al-uluhiyya. Tawhid rububiyya n'a fɔra i ye, a bɛ mun juman bili ka ka Ala kelen pewu bato. O de y'a to tawhiditigiw ko tawhid rububiyya mustajim li tawhid uluhiyya wa tawhid uluhiyya mutadammanu li tawhid rububiyya. Ko ni tawhid rububiyya fɔra i ye, ko o bi bila ka taa mun na? Bon, a bɛ mun bili ka tawhid uluhiyya, i ka Ala kelen pewu bato. Ko ni tawhid uluhiyya fana fɔra, ko mun b'a kɔnɔ? Ko tawhid rububiyya b'a kɔnɔ. Ni tawhid uluhiyya fana fɔra i ye dɔrɔn, tawhid rububiyya bɛ don a kɔnɔ. Tawhiditigiw bɛ ninnu fɔ nin cogo de la. Ahan. وما جعلنا لبشر من قبلك الخلد أفإن مت فهم الخالدون. يقول تعالى، ala b'a fɔ masa min kɔrɔtalen don, وما جعلنا لبشر من قبلك يا محمد الخلد. Ala ko ciden ma, وما جعلنا لبشر من قبلك الخلد, ala ko ciden ma, ne ma dumeli kɛ hadamaden ye diɲɛ kɔnɔ e ɲɛ. Hadamaden si ma tɛmɛ e ɲɛ ni ne Ala y'a k'a ye ko a bɛ dumɛ diɲɛ kɔnɔ. Lajali le dira kelen kelen ma, min ta sera dɔrɔn i sara. Dumali ma kɛ hadamaden si ɲɛ e ɲɛ ayi fi duniya. K'a fɔ hadamaden de filɛ nin ye, Ala y'a k'a ye k'o bɛ dumɛ diɲɛ kɔnɔ de, o ma kɛ mɔgɔ si ye e ɲɛ. A bɛ komi ni Ala ko kullu man alayha fani, Ala ko fɛn o fɛn bɛ nin dugukolo in kan, bɛɛ bɛ ban. Wa yabqa wajhu rabbika zul jalali wal ikram, Ala yɛrɛ ɲɛw de bɛ to, ɲɛda de bɛ to, Ala yɛrɛ ɲɛw de bɛ to, Ala yɛrɛ jaati de bɛ to, masa min ka bon, masa min kɔrɔtalen don. Nin y'a yira na ko ɲɛw bɛ Ala la, Ala yɛrɛ de bɛ to, masa min ni a kɔrɔ ma, a ka bon, a kɔrɔtalen don. Sinon fɛn foyi se tɛ ni danfɛn don n'a tɛ sa. وقد استدل بهذه الآيات الكريمة من ذهب من العلماء إلى أن الخضر عليه السلام مات وليس بحي. Dɔnnikɛbaaw dɔw ye delila kɛ ni nin de, komi Sheikhul Islam bun Taymiyyah n'a ɲɔgɔnnaw, ko alqidir alqidra, ko a sara, ko a tɛ ɲɛnamaya la, ko a sara. I y'a dɔn, dɔnnikɛbaaw dɔw b'a ko Khidir hari bi ko a bɛ ɲɛnamaya la. Hari Imamuna Nawawi bɔ k'a ka kitabu dɔ kɔnɔ, Dalilu Falihina, Riyadu Saraha dɔn ko Khidiri bɛ diɲɛ kɔnɔ. Mais kuma sahalen tɛ dɛ. Aya minnu ni hadisa minnu bɛ ko Khidiri sara, aya dɔ de filɛ nin ye. Li'annahu basarun sawa'un kana waliya aw nabiya aw rasula, Khidiri kɛra cogo o cogo, hadamaden kɔni de don. A kɛra waliju ye sa o, a kɛra ni nabi ɲuman de don sa o, a kɛra ni ciden de don sa o, hadamaden kɔni de don. وقد قال تعالى fana ko ma jalina li basari min qablika al-khuluda, Ala fana ko ciden ma, a ko ma dumeli kɛ hadamaden ye e ɲɛ. Kidiri fana ye hadamaden de. Donc ni aya y'a yira ko Kidiri sara. Ani u ka delila ye hadisa jumɛn ye? Hadisa min don dɔ la Madina, ciden ye fajiri sali ni jama ye, a y'a yɛlɛma ka ɲɛsin jama ma. Ayiwa, a ko a y'a ye dɛ, bi su in na, mɔgɔ o mɔgɔ bɛ dugukolo in kan, ni san 100 tɛmɛna, san 100 ni ta, san 120, i t'a foyi sɔrɔ dugukolo kan, i b'a sɔrɔ bɛɛ sara, mɔgɔ wɛrɛw de bɛ dugukolo kan. Dɔnnikɛbaaw ko hali n'a y'a sɔrɔ Khidiri tun bɛ balo la ni hadisa kosɔn a sara. Ani fana Badiri don tuma min ciden tun bɛ dugawu kɛ, ayiwa a ko n tigi Ala, jama min filɛ ne bolo Badiri kɛnɛ in kan yan, ni ninnu kɔni halakira yan, u sara yan, i tɛ bato dugukolo kan tuguni dɛ. Donc nin y'a yira ko mɔgɔ wɛrɛ, ayiwa Khidiri balolen tɛ, parce que ni Khidiri tun bɛ silama de don, Khidiri tun ye a bɛ Ala bato, mais ciden ko jama min filɛ ne bolo ni ninnu sara yan, Ala i tɛ bato dugukolo kan dɛ. Donc ko ninnu ye dalila k'a yira ko Khidiri sara. Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah ko bal, a ko hari ciden ma Khidiri sɔrɔ ɲɛnamaya la. A ko ni ciden tun ye Khidiri sɔrɔ ɲɛnamaya la, a wajibilen bɛ Khidiri kan de, a bɛ yɔrɔ yɔrɔ a kana fara ciden de kan, parce que hari ni an ko nabi ɲuman de don, Ala ye lahidu ta nabi ɲuman bɛɛ de bolo ko ni ciden cira min ɲana, i b'i taa min na, i k'a dabila, i k'a bila, i kana tugu ale de kɔ. Donc nin ye dalila ye ko Khidiri a tɛ ɲɛnamaya la de, a sara. A dalila de filɛ nin aya ye. Ala ko afa in mitta, a ko ciden Muhammadu ni e sara, afa humul khaliduna, yala o kafiru minnu b'a fɛ ka nata, u y'i juguya fo juguya sera wagati bɛɛ u bɛ kɔrɔtɔ i ka saya de ma, u b'a nata i ka sa de, yala ni e sara olu bɛ to diɲɛ kɔnɔ, olu fana bɛ sa de. Ayu yumilluna an ya'isu badaka, yala olu b'a nata ko olu bɛ ɲɛnamaya kɔfɛ wa? La yakunu haja, o tɛ kɛ o, bal kullu ilal fanayi, bɛɛ bɛ ba de, bɛɛ bɛ ɲɛnamaya ka taa banni de ma. Olu ɲana n'u bɛ kɔrɔtɔ e ka sa, ni e sara olu bɛ to e kɔfɛ wa? Bɛɛ bɛ ɲɛnamaya ka t'i ka banni wagati de ma. Walihaja qala taala kullu nafs ja'iqatul maut. Aha, o kalan na. Kullu nafsin za'iqatul maut wa nabluukum bisharri wal khayri fitna wa ilayna turja'un. Kullu nafsi ja'iqatul maut. Nin de ya kosɔn Ala ko ko nima fɛn nima fɛn bɛ ni nin de bɛ fɛn o fɛn na ko a bɛ saya nɛnɛ. Fɛn o fɛn de kɔni ni nin de b'a la, i bɛ sa, i bɛ saya nɛnɛ. Waqad wuriya an Shafi'i rahimahullah, bon kasir ko ya ma fula go bo Shafi'i bolo annahum ansada wa sasihada bihajain baytaini, ko ewa Shafi'i ko a ye bayitu kɛ ka sahidu kɛ nin bayitu fila ye k'a fɔ mɔgɔ mɔgɔ bɛɛ e bɛ sa dɛ. Imamu na Shafi'i nin bayitu fila a ye seereya kɛ ni olu ye ko ni mɔgɔ mɔgɔ bɛ ɲɛnamaya kɔnɔ i bɛ sa. Bayiti in fɔ ewa sababu dɔw b'a fɔ ko imamu na Shafi'i y'a dɔn hadamaden hadamaden i bɛ den diɲɛ kɔnɔ, n'i ko i bɛ jɔ nin diina kan fo juguw de ka sɔrɔ i la. Dɔw de a Shafi'i b'a kɛ ka sali la kɛrɛfɛ a sujudutɔ, a tigi tɛ Shafi'i dɔw yɛrɛ, a tigi b'a kɛ ka duwawu kɛ a salitɔ ko hari Shafi'i ka sa, ko hari imamu na Shafi'i ka sa, k'a sɔrɔ Shafi'i b'a kɛ ka sali la kɛrɛfɛ a t'a dɔn. Shafi'i ye nin bayitu kɛ ko tamanna irijalu ani amuta wa in amut fatilika sabilu lastu fiha bi wahdi. Bayitu fɔlɔ filɛ, a ko mɔgɔw dɔ y'a nata ne Shafi'i ka sa, ayiwa hali ni ne sara, saya ye sira min ye ne kelen t'a kɔnɔ koyi. Faqul lilladhi yabghi khilafa alladhi mada tahayya lil ukhra misluha fakal anqadi. Ayiwa a ko a fɔ mɔgɔ ye faqul lilladhi yabghi khilafa alladhi mada, a fɔ mɔgɔ ye mɔgɔ min ni mɔgɔ min tɛmɛna e ɲɛ a sara, ni e y'a miiri ko e bɛ to a kɔfɛ dɛ, tahayya lil ukhra, ko a fana k'a labɛn don dɔ cɛ dɛ, fo ko a fana k'a labɛn saya don wɛrɛ cɛ, a fana k'a labɛn ni sara cogo min, fo a fana k'a labɛn o ɲɔgɔnna sani o ɲɔgɔnna ɲɛ ka fa ka an ka de ko parce que a fana a bɛ komi a fana bɛ saya la kaban. Ni mɔgɔ min sara e ɲɛ, ni e ɲana ko i bɛ to a kɔfɛ dɛ, a ko e fana k'i labɛn saya ɲɛ siɲɛ wɛrɛ dɛ, ko parce que a bɛ komi fana b'a kɔnɔ. Wala mɔgɔ si tɛ to diɲɛ kɔnɔ, bɛɛ bɛ sa dɛ, bɛɛ bɛ ɲɛnamaya ka t'i ka wagati de la, wagati min ni Ala y'a latigɛ ye dɔrɔn. Wa nabluukum bisarri wal khayri fitinata. Ayiwa, Ala ko ne Ala b'aw lajarabi ni juguman ye, n b'aw lajarabi ni hɛrɛ ye, fitinata, k'o k'aw ma lajarabi ye. Ay nakhtabirikum bil masaibi taratan wa bin ni'ami ukhra. Hadamaden lajarabi sugu ka ca koyi. Ala bɛ hadamadenw dɔ lajarabi ni masibaw de ye, a bɛ hadamaden fana dɔ lajarabi ni nɛɛma de ye. Ne b'aw lajarabi ni juguman ni hɛrɛ ye pour k'aw lajarabi. Linanzura man yashkuru wa man yakfuru. Ala bɛ dɔw lajarabi ni masibaw ye, a bɛ dɔw lajarabi ni nɛɛma de ye pour ni Ala b'aw lajɛ min bɛ Ala barikada ani min bɛ Ala fisuruwaleya. O man yasbiru, o man yasbiru, ani mɔgɔ min bɛ sabali, o man yaqnutu, ani mɔgɔ min bɛ jigi tigɛ Ala ka nɛɛma la. Inna Allaha jaa ahabba qawm abtalahum. Ciden y'o de fɔ ko ni Ala ye mɔgɔ minnu kanu, a b'u lajarabi de. Faman radiya falahu ridan wa man sakita falahu sakitu. Ni Ala ye mɔgɔ minnu kanu, a b'u lajarabi de. Ni mɔgɔ min jɛnna ni lajarabi in ye, Ala ka jɛn b'i ye. Ni mɔgɔ min dimina lajarabi in kɔrɔ, Ala ka dimi b'i ye. Kama qala Ali ibn Abi Talhata an ibn Abbas. Komi Ali ibn Abi Talhata i ma fula ka bɔ ibn Abbas bolo, wa nabluukum yaqulu nabtaliikum. Ibn Abbas ko ne Ala ko nabluukum, ne Ala b'aw lajarabi. Ko a kɔrɔ de ye n b'aw lajarabi bi sarri wal khayri fitnatan bi siddati wa raghai. N b'aw lajarabi ni gɛlɛya ani nɔgɔya, wa sihatin wa saqami. N b'aw lajarabi ni kɛnɛya ye ani bana, wal khina wal faqri. N b'aw lajarabi ni setigiya ye ani fantanya, wal halal wal haram. N b'aw lajarabi ni ka halala bila aw kɔrɔ ka haramu bila ye, wa ta'ati wal maasiyati. N b'aw lajarabi ni Ala bato ni Ala sɔsɔ ye, wal huda wa dalal. N b'aw lajarabi ni kanda ni filibantiya ye. Nin bɛɛ ye Ala ka lajarabi dɛ, n balimaw. Mais lajarabi in kɔnɔna la, ni Ala b'a lajɛ de min bɛ Ala barikada ani min bɛ Ala fisuruwaleya. O de y'a to Ala ko wa ilayna turja'una. Ayiwa, a bɛɛ bɛ segin ka taa ne Ala de ma. Fanujajikum bi amalikum, n b'aw sara n'a ka baaraw ye. Lajarabi minnu kɔnɔna na, ni min la, ni lajarabi ni nɛɛma de i ye Ala barikada nɛɛma in ma, k'Ala barikada n'i nɛn ye, k'Ala barika n'i dusukun ye, k'Ala barikada n'i ka sufɛw ye, ni e sara i ka baara la yawmal qiyamah don. Ni mɔgɔ min lajarabira fana ni nɛɛma ye, e ma se ka sabali, i kɛra fisuruwale Ala fisuruwalebaga de ye nɛɛma in kɔnɔ, ayiwa yawmal qiyamah don ni sara i ka baara la. Donc hadamaden bɛ lajarabi ni fila in bɛɛ ye. Ni hadamaden ni nɛɛma dɔ b'i kan, i sera i ka jɔrɔ dɛ. Nɛɛma bɛɛ tɛ ko Ala b'i fɛ koyi. Janko ciden y'a fɔ an ɲɛna ko inna Allaha yuti dunya man yuhibbu wa man la yuhibbu wa la yuti dina wal imana illa man yuhibbu. Ciden ko ko diɲɛ ko Ala bɛ mɔgɔ min fɛ o, Ala tɛ mɔgɔ min fɛ ko a bɛ diɲɛ d'i ma. Mais Ala tɛ diinɛ ni limana di mɔgɔ si ma fo n'a y'i kanu de. Nafolo bɛ se ka sɔrɔ dɔ bolo, diɲɛ nɛɛma bɛ se ka sɔrɔ dɔ bolo, kan'a jateminɛ ko hɛrɛ dɔ dɛ. Lajarabi bɛ se ka ni nɛɛma ye. Mɔgɔ dɔw Ala b'olu lajarabi nɛɛma de ye ka nɛɛma de d'u ma. Mɔgɔ dɔw ka lajarabi ye masibaw de ye. Donc ni min kɛra Ala ka barikadabaga ye sa, Ala n'i sara lahara. Ni min kɛra Ala ka fisuruwalebaga ye sa, Ala n'i sara lahara. وإذا رآك الذين كفروا إن يتخذونك إلا هزوا أهذا الذي يذكر آلهتكم وهم بذكر الرحمن هم كافرون. يقول تعالى لنبيه صلوات الله وسلامه عليه، ala b'a fɔ a ka nabi ɲuman ye, ala ka tanuni a n'a kisi bɛ ciden kan. Wa iza araka alladhina kafaru ya'ni kuffaru quraish kabi jahali wa asbahihi. Ala ko ciden ma ni kafiru y'u ye, ni maka kafiru y'u ye, quraish kafiru y'u ye, komi aba jahali n'a ɲɔgɔnnaw, ni ɲɛ de ka ciden dusu suma. Ni kafiru y'u ye, In yattakhidunaka illa hujwa, i t'i mina foyi ye ni tilonkɛ fɛn tɛ ani ka yɛlɛ bonda k'i la, ka tilonkɛ kɛ n'i ye dɔrɔn. I b'i mina k'i kɛ yɛlɛ bonda fɛn de, i t'i mina ni i t'i mina mina cogo si la fo u b'i mina ni yɛlɛ bonda fɛn de ye. Ay yastahzi'una bika, u bɛ tilonkɛ kɛ n'i ye dɛ, ka mɔkɛ bɔ kɛ i la. Wa yantakhisunaka, n'u b'i nagasi, k'i lagosi, k'i nagasi. Yaquluna, u b'a fɔ, a haja allazi yajkuru alihatakum, eh, a ko nin de b'a kɛ k'a ka batofɛnw naniya ni n'u bɛ jɔ ciden na ka tilonkɛ kɛ n'a ye, ka yɛlɛ a la, ka nagasi, ka yɛlɛ bonda kɛ n'a ye. A ko nin de b'a kɛ k'aw ka batofɛnw nani wa? Yanuna anna haja lesi anna haja lezi yasubbu alihatukum, nin de b'a kɛ k'aw ka batofɛn ninnu nani. Wa yusaffihu ahlamakum, n'a b'a kɛ k'aw yɛrɛ ka hakiliw fana kɛ fɛn dɔnbali ye, k'a kɛ nalumaw ye. Nin de don wa? N'u ye ciden ye dɔrɔn, u bɛ tulonkɛ kɛ n'a ye nin cogo de la. Nin de b'a kɛ ni k'aw ka batofɛn ninnu nani, nin de b'a kɛ k'aw kɛ nalumaw yɛrɛ wa, k'a kɛ hakilintanw ye wa? A ko nin de don. Wa hum bi jikri rahmani hum kafiruna, k'a sɔrɔ min ye arahamanu yɛrɛ, ala yɛrɛ kɔsuma, olu kafira ni ala yɛrɛ ye. Ayi, wa hum kafiruna billahi, olu kafiralen don ala ye. O de nin filɛ dɛ, mɔgɔ o mɔgɔ ni defo b'a la, ale ɲɛ t'a ka defo la dɛ, defo tɛ e min na dɛ, ale bɛ e de jate defotigi ka ɲinɛ yɛrɛ ta kɔ. Kafiriw filɛ, ala min ye aw da, aw kafirana n'o ye, o ma kɛ kojugu ye? Aw ma kɛ mɔgɔ malankolonw ye? Aw ma kɛ mɔgɔ lankolonw ye? Aw minnu kafira ni alaw ye, mɔgɔ ma mɔkɛ bɔ aw la ka jɔ aw la k'a kɛ malankolonw ye? Muhamadu min kafira ni a ka batofɛnw ye, n'a b'u nani, n'a b'u lagosi, aw y'o de kɛ maani ye, n'a bɛ tulonkɛ kɛ n'a ye, k'a sɔrɔ aw kafira ni ala ye. An y'a t'o la, ale y'a ka batofɛn minnu nani, aw ɲɛ b'o de la. Ale ye aw ka fɛn dɔnbali, aw ɲɛ b'o de la. Aw kafira ni ala ye, aw ɲɛ t'o la. Hum kafiruna billah wa ma haja yastahzi'una bi rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, olu kafira ni ala ye k'a fara nin bɛɛ kan, olu bɛ tulon kɛ ni ciden ye fana. Kama qala fil ayatil ukhra, koma nana aya wɛrɛ la cogo min, wa iza arawuka in yattakhidunaka illa hujwa, ni kafiru y'u ye, u t'i mina ni foyi ye ni tulonkɛ fɛn tɛ. A haja lezi basallahu rasula, e aw ko ala ye nin de ci k'a kɛ ciden ye. Ala fana ma ciden si sɔrɔ a yɛrɛ la ka ciden si fo ale ye nin de ci. In kada la yudilluna ani alihatina lawla an sabarna alaiha, soni a tun b'an fili ka bɔ an ka batofɛnw batoli kan, n'an tun ba ɲɔgɔn sabati, n'an tun ma ɲɔgɔn lasabali an ka batofɛnw kan, soni a tun bɛ an fili ka bɔ an ka batofɛnw batoli kan. Wa sawfa yalamuna, mais ala ko ja ko u bɛna dɔn, hina yarawna al'azaba, tuma min n'u bɛ lajaba ye u ɲɛ na lagara, u bɛna dɔn o wagati, mani adallu sabila, e ni olu min filila ka bɔ sira ma, ni e de don ni u bɛ ni olu de, u bɛ n'o dɔn lagara n'u ye lajaba ye u ɲɛ na don min. Ni e de filila ka bɔ sira kan, ou bien ni olu de filila ka bɔ sira kan, u bɛ n'o dɔn. خلق الإنسان من عجل سأريكم آياتي فلا تستعجلون. خلق الإنسان من عجل, ala ko ala ye hadamaden da kɔrɔtɔ de kama. Ala ye hadamaden da, hadamaden dan cogo a n'a ka natiri la jogo de ye kɔrɔtɔ ye. Kama qala fil ayatil ukhra, wa kana al insanu ajula, komi ala y'a fɔ aya wɛrɛ la cogo min, a ko hadamaden kɔrɔtɔlen don. Ay fil umur, hadamaden kɔrɔtɔlen don kow kɔrɔ. Qala mujahidu, khalaqa allahu adama ba'da kulli shay min akhir an-nahar. Mujahidu ko ala ye adama da tuma min ala ye danfɛnw da, danfɛn bɛɛ dalen kɔfɛ dɛ, tile laban ala ye adama da. Min yawmi khalaqa al-khalaiqa, don min ni ala ye danfɛnw da. Falamma ahya ruhu aynayhi walisanahu wa rasahu wa lam yablugh asfalahu, qala ya rabbi istadil bi khalqi qabla ghurubi shams. Ko hadamaden ka kɔrɔtɔ ye mun ye? Danfɛn bɛɛ tuma min Ala y'a bɛɛ da don min, danfɛn bɛɛ dalen kɔfɛ de tile laban Ala ye Adama dan. Tuma min ko a ye nin k'a la, ko nin sera a ɲɛ fila ma ani a nɛn ani a kunkolo, o y'a sɔrɔ nin ma se dugumala la fɔlɔ. Ko Adama ko n tigi Ala, n ka dali teliya sani tile ka bin, n ka dali ka ban. Wal hikimatu fi jikiri ajalatin al insani ha huna bunkasiri ko ewa hikima juman b'a la ni Ala ye hadamaden ka kɔrɔtɔ fɔ yan, a kun ye mun ye? Annahu lamma jakala al mustahzi'ina birrasuli salawatullahi wa salawatullahi wa salamu alayhi. Tuma min minnu b'a kɛ ka tilonkɛ kɛ ni ciden ye, Ala ka tanu n'a kisi bɛ ciden kan, tuma min Ala y'olu fɔ, waga fi nufusi sur'atil intihami minhum, nin fɔlen dɔrɔn muminu minnu bɛ ani ewa muminu minnu bɛ kɔrɔtɔra Ala k'u halaki siɲɛ kelen. Tuma min minnu b'a kɛ ka tilonkɛ kɛ ni ciden ye, Ala y'u ko fɔ yan, muminu kɔrɔtɔla u halakili la, u kɔrɔtɔla Ala k'u halaki siɲɛ kelen. Wasajilati zalika, u kɔrɔtɔla o ma u ka halaki siɲɛ kelen. Faqala taala, o de y'a to Ala ko khuliqal insanu min ajali, khuliqal insan min ajali, a ko hadamaden dara kɔrɔtɔ de kama. Sinon ne Ala tɛ ninnu to ye o, n'u halaki don nana don o don, n'u ka lajabi don nana don o don, u bɛ lajaba. Mais hadamaden kɔrɔtɔlen de don. Tuma min ewa minnu bɛ tilonkɛ kɛ ni ciden ye, u ko fɔra mɔgɔw kɔrɔtɔla u halakili yɛrɛ ma, ko Ala k'u halaki siɲɛ kelen. U kɔrɔtɔla u halakili yɛrɛ ma. Ala ko ayi, a ko hadamaden dara nin kama de, hadamaden dancogo de ɲini, hadamaden ye kɔrɔtɔbaga de ye. Li'annahu ta'ala yumli lizalimi hatta idha akhadhahu lam yaflitu. Mais Ala a bɛ makɔnɔni kɛ tɔɲalikɛla ye dɛ, mais ni Ala ye tɔɲalikɛla mina don o don, i tɛ tila Ala la. Yuwajjilu summa yu'ajjilu, Ala bɛ sarati de d'i ma, n'i ka sarati nana don o don, a b'i teliya k'i halaki. O yanzuru summa la yu'akhiru, Ala bɛ makɔnɔni k'i ye dɛ, mais n'i ka don nana don min, Ala b'i makɔnɔ fo i ka don, mais n'i ka don nana taradeli t'a la, o y'i taatɔ de ye, o y'i halakitɔ de ye. Sa'urikum ayati. Aha. ويقولون متى هذا الوعد إن كنتم صادقين. ها؟ خلق الإنسان من عجل سأريكم آياتي. أو على كن على بين كتام سويرا أولا أي نقمي وحكمي نكجنغ كتالي أنك كيرون واقتداري على من أساني أنك شيبايا مغوكا مغو مني سوسو ni Ala bonu yira alaw fala tastajiluni akana kortonna akana kortonna ni ala nka janga katali nka kodo nka sebaya ala sosola ka k'a fɔ n bɛ se ala sosola la n bɛna o yira aw la akana korto akana kortonna n bɛna o yira aw la. Yukhbiru taala anil musrikina, ala ban kibari ni aya min bɛna ban kibarira ka bɔ musirikunw ma annahum yastajiluna aida bi wuqu'il azabi bihim takjiba wa juhudan wa kufran wa inadan wa istibuada. Ala ban kibariya masa min kɔrɔtalen don ni aya kɔnɔ ka bɔ musirikunw ma ko musirikunw k'u bɛ kɔrɔtɔ lajaba ka jigin u kan u ka banbantiya kosɔn, u ka kafiriya kosɔn, u ka kannagɛlɛya kosɔn, ani n'olu ye jangakata ni jiginni janya n'a b'u bolo ko a tɛ kɛ. O yaquluna, ni Ala ko kafiriw ma ko ne bɛna n ka kabako yira a la, kafiriw ka kibaruya, n bɛna n ka jangakata yira aw la, n bɛna n ka sebaya yira aw la ko n bɛ se Ala sɔsɔlɔ a kana kɔrɔtɔ nin fɔlɔ. O yaquluna, Ala ko kafiriw b'a fɔ mata hajal wadu in kuntum sadiqina, u b'a fɔ muminw ye aw ye Ala ka lajabali min fɔ, a ye Ala ka jangakata nin ko a bɛna an jangakata, a bɛ kɛ wagati jumɛn, nin bɛ kɛ wagati jumɛn n'a y'a sɔrɔ a ye tiɲɛtigi ye ko Ala b'an lajaba, a bɛ kɛ wagati jumɛn. Nin ye kafiriw ka kannagɛlɛya n'u ka banbantiya de ye, ani olu bolo Ala ka jangakatali kana olu ma, ani kɛli ka ja a tɛ kɛ. O de y'a to u bɛ muminw ɲininka aw b'a kɛ ka min fɔ k'o bɛ kɛ an na, a bɛ kɛ wagati jumɛn n'a ye tiɲɛtigi de. لو يعلم الذين كفروا حين لا يكفون عن وجوههم النار ولا عن ظهورهم ولا هم ينصرون لو يعلم الذين كفروا ala ko ni mɔgɔw tun y'a dɔn mɔgɔ minnu kafiriyara n'u tun y'a dɔn hina la yakufuna ani wujuhihim nara wagati min ni tasuma ta kɛ ka minali kɛ ni tasuma tɛ se ka mina ka bɔ ɲɛdaw janinen ma wala an juhurihim ani ni tasuma tɛ se ka ni tasuma ta kɛ ka mina ka bɔ janini ma k'u ka kow jani ni kafiriw tun ye nin dɔn ayi law tayaqanu annaha waqi'atu bihim la mahalatan lamastajalu bihi ni kafiriw tun y'a dɔn ko don bɛ na don min ni tasuma b'u ɲɛdaw jani foyi tɛ se ka tasuma mina ka b'u ɲɛdaw janini ma tasuma b'u kɔ jani foyi tɛ se ka tasuma mina ka b'u ka ko janini ma ni kafiriw tun dankana ni nin ye u tun tɛ kɔrɔtɔ a la mɛ n'i y'a ye n'u bɛ kɔrɔtɔ a la u ma dankani nin de ko a b'u sɔrɔ yan n'u tun dankana ni nin ye u tun tɛ kɔrɔtɔ lajaba in na walaw ya'lamuna n'u tun y'a dɔn hina yaghsahum al'adhabu min fawqihim wagati min ni janga kata bɛ kɛ biri u kan n'u sanfɛla ye wa min tahti arjulihim ani ni janga kata b'u senw kɔrɔ wa n'u tun ye nin dɔn a bɛ ko ni ala ko lahum min fawqihim julalu ala ko janga kata a kabanɔgɔlama n'a birifirilama de bɛ kafiriw ka jahanaba kɔnɔ julalu minan nari tasuma birifirilama n'a kabanɔgɔlama bɛ birilen bɛ kafiriw ka jahanaba kɔnɔ wa min tahatihim julalu jangakata tasuma ayiwa a birifinilama fana ani awa a dilalama n'a kabanɔgɔnuma de b'u senw fana kɔrɔ n'u jɔlen b'a kan ni kafiri bɛ jahanaba kɔnɔ jahanaba b'a sanfɛ de jahanaba b'a duguma a bɛ tasuma camancɛ de la lahum min jahannama mihadu wa min fawqihim qawas ala ko jahanaba fɛsɛlen de bɛ kafiri kɔrɔ jahanaba de birilen b'a kan komi birifini jahanaba dilalama de bɛ a b'a kan awa birifinilama de birilen b'a la fana kafiri wa qala fi hajil ayati ni aya kɔnɔ ala ko hina la yakufuna ani wujuhihim nara wala an juhurihim wagati min ni tasuma t'a kɛ ka mina ka bɔ ɲɛdaw janini ma a t'a kɛ ka mina ka bɔ kɔw janini ma wa qala sarabilu min qatiran aya wɛrɛ kɔnɔ ala ko a ko kafiriw filɛ dɛ a ko fini min bɛ don u kan na dɛɲɛ yɛlɛlen fini jahanaba dɛɲɛ yɛlɛlen dɔrɔki de bɛ don u kan na wa taghsha wujuhahum wa taghsha wujuhahum nar awa tasuma de fana b'u ɲɛda bɛɛ entouré tasuma de b'u ɲɛ bɛɛ mina fal ajabu muhitu bihim min jami jihatihim balimaw laɲini dɔrɔn kafiri kɔni jahanaba tasuma kɔrilen de bana a fan bɛɛ ye jahanaba tasuma kɔrilen de b'a fan bɛɛ la fan bɛɛ bɛ tasuma de kɔnɔ kafiri wala hum yunjaruna awa ala tɛ makɔnɔni k'u ye fana dɛ ay la nasira lahum wa an wala hum yunjaruna bɛ ne bolo yan sarabilu min qatiran wa taghsha wujuhahum an-naru wala an juhurim wa qala sarabilu min qatiran wa taghsha wujuhahum an-naru fal ajabu muhitu bihim min jami jihatihim wala hum yunjaruna min bɛ bunkasiri kɔnɔ ayi la nasira lahum bɛ bunkasiri de surati ibrahima aya de ta yan ne bɛ tafsiri de kɔnɔ wala hum yunjaruna makɔnɔni tɛ k'u ye ay la nasira lahum kama qala wa ma lahum min allahi min waqi ay dɛmɛbaga t'u bolo a bɛ komi ni ala ko aya wɛrɛ kɔnɔ ko mɔgɔ t'u bolo mun b'u tanga ko tangalikɛla t'u bolo bal tatihim o b'aw bolo a bagitatan o bɛ yan han o ye aya wɛrɛ de wala an bɛ taa u ka aya la han la yakufuna ani wujuhihim nara tasuma tɛ minali mina ka bɔ ɲɛdaw janini ma wala an juhurihim tasuma tɛ mina ka bɔ awa u kɔw janini ma wala hum yunsaruna u tɛ dɛmɛbaga sɔrɔ u yɛrɛ la fana yawmal qiyama don u tɛ dɛmɛbaga sɔrɔ u yɛrɛ la fana wagati sera yan subahana han o y'aya wɛrɛ de ye dɛ o kalanna bal tatihim bagtata jangakata bɛ na u ma cunkan de la a bɛ cun u kan de fatabhatuhum N'a cunn'u kan dɔrɔn, a b'u bɛɛ a b'u bɛɛ cɛ. Jangakata b'u cu kan de k'u bɛɛ cɛ. Fala yastati'una raddaha, u tɛ se ka jangakata in sagi ka b'u yɛrɛ ma. Wala hum yunjaruna, makɔnɔnen tɛ k'u ye fana. Subhanaka allahumma rabbana bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilayk.